Ko kibaruya jumɛn bɛ so? Ni jɔn ye? Aïcha tɛ ne? Aïcha dɔ kɛ. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Papa, en sɔgɔma. Papa, an bɛ taa baarayɔrɔ la. N ye baara sɔrɔ. Donc ko n ka taga. Ne ta yen nɔ ka na. Fati, n'i y'i sen ta ka da da la i bɛ dan ye. Papa, ne kana n sigi kɛrɛfɛ ka kuma i fɛ. I tɛ ka kuma n fɛ ko wulu de bɛ ka kuma i fɛ. Ne ka adresse la depuis kuma jumɛn i tɛ k'a dɔn yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ kuma la i fɛ. Ne bolo ne ka baara sɔrɔ ye an ka rêve de ye. E ka Ala tanu belebele ne ka baara sɔrɔ. O baara sɔrɔlen ko ne kana t'o baara yɔrɔ. Ne ma fila f'i ye. N ko n'i y'i sen ta ka da kɛnɛ ma o ka k'i taalen. J'étais très très clair. N ti kuma caman wɛrɛ la n ti foyi la. I ka baara ko tɛ n ka sira ye. N'i y'i sen ta ka da kɛnɛ ma o ka k'i taalen. O mun bala ye. Sikaw ta in na. Allô? Awɔ. N bɔra n yɛrɛ farimala la de an n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso la ni an bɔra yen min na. Papa, e kama sa ne filɛ ka nkalon tigɛ. Ni bɛ mun nafa ɲa e? O ma ne ka baara kɛ o man di e ya? Ça, c'est ton problème. Ça n'engage que toi. O tɛ ne ka sira ye. I y'a faamu? Ne ma fila fila f'i ye. Ni baara de ka di ye taa mais i ka dan ye. N'o dɔrɔn de f'i ye. Ni baara de ka di ye taa mais i bɛ dan ye. Kuma caman mun ne m'a nafa dɔn. Non, papa, ne tɛ ka foyi faamuya sisan. Hali baara sɔrɔli ka taa baara kɛ o bɛɛ ye problème ye. Ne ka baara joli tiɲɛna ni manamana ko in sen fɛ. N'i taara dan ye dɛ, n'i tɛ taa i y'a dun ta i bɛ taa i tɛ tobili kɛ i b'i labɛn ka taa. Depuis wagati jumɛn ne sigilen bɛ yan nɔ ne tɛ ka baara kɛ. Problème ye a bɛ ka problème ye diɲɛ fɛn bɛɛ de la. Mais Umaru, papa bɛ mun de kɔ ne bolo juste? Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ mara so kɔnɔ ten a tigi tɛ fini a tɛ jɛ la k'a kana dɔ k'a yɛrɛ ye. Muso dun ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye a nafa bɛ e cɛ fɔlɔ de kan. Fɛn caman min na so kɔnɔ ne b'a ɲɛnabɔ. O y'a ye ni n bɛ baara la a tɛ fɔ e ɲɛna. Mais ni ne tɛ baara la e bɛ jɔ a fɛn bɛɛ kɔrɔ kɔni. Hali o yɛrɛ i tɛna se k'o fɛnɛ bɛɛ kɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne nana n kun don nin ko in na furu in na cogo o cogo la. Ala. Masa. Jɛnjɛlen jɛnni yɛrɛ ye sumalen bɛ cogo min na tan. A bɛ ne sira la i tɛgɛ maga a kan a fari bɛ position min na. Papa ka teli. Cɛ a tɛ ka dumuni kɛ o.
Kile jona cɛ ji ni biscuit dɔrɔn. Cɛ ni kalabanci de papa ka ten nɔ. Cɛ ne yɛrɛ bɛ ka siran cɛ ni kana na fatu an bolo yan nɔ dɛ. Cɛ yɛrɛ cɛ b'a kɛ zan sisan dɛ. Ka Ayi fatu baba cogo cɛ di? ne e wolo ne tɛ siran ka ca ale ni to la a foyi t'a la. A banna. Ya. Jɔrɔ kun. Wa ɲɛbolo nɔfɛ. Cɛ ala ka masa. E b'a jɔrɔ kun. Grand sœur yɛrɛ wa bɛ na ne. A bɛ na a grand sœur ka dumuni bila ma sinon ne yɛrɛ bɛ ka jɔ dɛ. Kile joli ji ni biscuit dɔrɔn hali n'o digi la e bɛ fa sisan. Ne ma bon. Kan jumɛn m'aw da? Grand sœur. Ça va? A bɛ cogo di? Ko bɛ cogo di? Wa nin ye position jumɛn na tan? Ne ni ne cɛ yɛrɛ bɔ kuma la cɛ. O ne yɛrɛ bɛ ka siran yan bi dɛ. O tuma a ye mun k'a la yan? Foyi wala yan ko foyi kana. E ni ɲana an kɛ bolo de ɲɔgɔn ɲɔgɔn cɛ. Aw ko k'o ma ɲi dɛ, aw ko k'o jalenba tɛ. n'o ka mɛ nin faga. Mais a ye ji min kɔni. A sari la yɛrɛ. A bɛ ka ji ni biscuit a b'o dɔrɔn de min. Ji ni biscuit. Nka ne kunkolo minɛ dɛ. Foyi tɛ nin na sa. Jinɛ i tɛgɛ maga a la tuguni ta n'a ka kalawa n'a sumalen don. Sumalenba de don. Kalabanciya de don sa. A bɛ wuli n'Ala sɔnna. A ye position min na nin ma ne diya dɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ k'o fɔ n ka cɛ yɛrɛ ye. Ne yɛrɛ jatigɛlen don. An bɛna ka dumuni falen. An bɛna ni dumuni wɛrɛ ye. Mais subaga sigi a kɔrɔ. Kana ta ka bouger dɛ. Mais i b'a ɲɛda foni. An b'a ka dumuni ɲini ka na. Jinɛ, an ka ɲɔgɔn ye. Ni kabako dɛ ni ka entreprise papier ma deli ka bonya fiyewu o bɛ taa min n ye fan bɛɛ lajɛ ni ma ye nin ye mɔgɔ sa dɛ ne ka papier ma bɔ n ka biro kɔnɔ cogo si la non oui mun kɛra? yan O ye kojugu ya? ayi o tɛ kojugu Ne tɛ fɔ k'an sigi ne kɔni ne bɛ n sigi tiɲɛ yɛrɛ la. ayi a balana a balana Aw munna? n sigilen tɛ ne sigilen bɛ nin bɛɛ yelen y'a fɔ e O tuma ne ye mɔgɔ jugu de ya? n tɛ mɔgɔ jugu ye c'est à dire yan de aw ka kow ka ca yan ma aw bɛ dugu kɔnɔ k'o taa ni ka sigi ni fɛn minnu na aw mago ka bon cogo min na aw ka ko ka ca o de kama n'i ye a balana a ka di kɔni A ka di. baasi tɛ yen Baasi tɛ yen nɔ. alhamdulilah I yɛrɛ don. alhamdulilah Aw bɛ yan. an bɛ yan baasi tɛ yen Baaraw taabolo ka ɲi. alhamdulilah an bɛ k'an débrouiller dɔɔni Ne bɛ ka fɛn min réseau kan e tɛ k'a ye wa? réseau kan e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ka réseau tɛ ten aw bɛ fɛn bɛɛ bila réseau kan aw san mɔgɔ ninnu I ne ma dun foyi tɔgɔ fɔ réseau fila ka fisa i ma dɛ. o t'an ka monde la cɛ o ko kibaruya jumɛn bɛ réseau kan Nin ye jɔn ye? Mariam Aïcha tɛ ne Aïcha dɔ kɛ. ko 1,5 laji la Mali kɔnɔ yan I y'o dɔrɔn de y'a la o. I ka secrétaire tɛ yan? nin ko in N'i ma fɛɛrɛ ɲini kan hali ka baarayɔrɔ ko bɛɛ b'a la. Ne y'o bɛɛ de y'a la. o bɛɛ b'a la ne b'a bɛɛ sɛbɛn na N'i ma fɛɛrɛ ɲini nin ko in na a ma nɔgɔ dɛ. c'est à dire baarakɛyɔrɔ ne yɛrɛ moi personnellement ani Aïcha an bɛɛ bɛ danger la d'accord c'est très simple n bɛ Kayidou Keyita wele n ka kow b'ale bolo ale bɛ se a ko kɛcogo la E bɛna jɔn wele?
Polisi. Umaru, i bɛ fɛ i ka to a la ou bien Aïcha ka to a la? A ye mɔgɔ min bolo i b'o dɔn kɔni. O ma ɲi. An tɛ nin ɲɛnabɔ an cɛ. Ni affaire sugu. E tɛ min kalama. Nin bɛ di polisiw de ma olu ka baara don. Polisiw bɛ mun de kama? Olu bɛ yen de kama. Umaru, polisiw bɛ olu kama o ye tiɲɛ ye mais ni affaire sugu Suda ye mɔgɔ minnu bolo n'i ye nin bila polisiw ka bolo kan e bɛ sa Aïcha bɛ sa o dun t'an ka laɲini ye. An ye min ɲini dɔrɔn Aïcha ka bɔ nin ko in kɔnɔ dɔrɔn. Allah. E ko ne kana polisiw wele. Kana polisiw wele sa. An b'a kɛ cogo di sa? E mago b'o kɛ cogo ɲuman na yɔrɔ. N'i ye nin ko di ne ma san Aïcha bɛ n'e sɔrɔ yan ka sɔrɔ foyi ma k'a la. Cogo di? Est-ce que i bɛ madame dɔn? Mɔgɔ bɛ ne bolo mun bɛ madame Aïcha minɛ ka na d'i ma san ka sɔrɔ hali ni madame ma taa e yɛrɛ ma taa. O kuma e ka mɔgɔ ninnu olu ye mɔgɔ sugu E bɛ fɛ k'olu dɔn ne wa? E bɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ cogo di ou bien ka fɛn kɛ ni mɔgɔ cogo di i t'o dɔn o bɛ se ka cogo di? E tɛ ka baara kɛ n'olu ye sa wa a bɛ e ni ne de cɛ ne de bɛ baara kɛ n'olu ye. Ne bolo i bɛ k'a ɲini olu ye mɔgɔ sugu min ye vagabond de don wa n ka téléphone di yan Umaru ne bolo i bɛ k'a ɲini k'a faamu de. Ne bɛ fɛ k'an n'a faamuya de. I bɛ fɛ ka baara ka taa ɲɛ wa? I bɛ fɛ k'o taa ɲɛ wa? N ka téléphone di yan. I bɛ nin fɛn ninnu ci. Jumɛn n tɛ ci mɔgɔ ma ne nana ka n'a f'i ɲɛna de i bɛ fɛɛrɛ min kɛ. I hakili sigi sa. O kɛ ne bɛ taga. I hakili sigi i sigi i sigi i sigi an ka ɲɔgɔn. Parce que ne bɛ k'a ɲɛfɔ e ye e tɛ k'a faamu. N dabali de bannen don ne t'a dɔn Mali kɔnɔ nin ko sugu bɛ se ka kɛ cogo min na quoi. Ne bɛ nin ye film de la ne ma deli ka nin ye ka adamaden kidnappé. E bɛ nin film de la. Adamaden la tunu ko 500,000 ko tila k'o bila réseau sanfɛ o bɛ kɛ cogo di? Umaru nin ye fitinin de ninnu ka ko la ninnu ma ɲi dɛ a filɛ minnu bolo nin danger yɛrɛ de don bon n'i ma wuli k'i jɔ hali ka baarayɔrɔ bɛ danger la. D'accord. n b'o f'i ye ne kɔni ne bɛ taga. D'accord n lamɛn e ka mɔgɔ ninnu ko mɔgɔ minnu b'i bolo ko n'u bɛ nin fɛn kɛ olu ka condition jumɛn ye? wari labila dɔrɔn a banna. Ka joli labɛn n bɛ se ka joli labɛn k'o labila. An bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ kuma i y'a mɛn ne bɛ taga su bɛ ka ko de. Parce que i b'a dɔn banque filɛ nin ye n'i bɛ wari demande kɛ i bɛ taa chèque bila surtout wari kasa bɛ sugu dɔ i bɛ taa chèque bila en avance 2 ou 3 jours une semaine des fois a b'o ta pour que i ka se ka bolo ka da wari kan c'est que a tɛ komi ka chèque kɛ sisan ka taa wari t'i nɔfɛ k'u ka wari d'i ma quoi. Est-ce que i k'a faamu? Umaru e kɛɲɛko tɛ yen n'i bɛ fɛ i ka baarayɔrɔ kana bila danger la Aïcha kana d'i ma nin ko in ɲɛnabɔ ne bɛ taga n'a b'i sɛbɛn ma dɛ. I te sanga ni comme ça. A to n ka taa parce que ni ɲɛ b'a la sɛbɛn ɲɛ t'e kun. Jɔ. Mariam n ka numéro t'i bolo wa? A bɛ n bolo. A kɛ cogo bɛɛ la i ka n wele. N b'i wele awɔ. Mariam. N b'i wele. N wele i y'a mɛn? Mariam. A ko sugu bɛ kɛ dugu in kɔnɔ an b'an kun fɛ. Ne dɔgɔnin ne b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye i b'a dɔn Mariam ni dɔ in cɛ bon e de ye mɔgɔ ɲɛnama ye u bɛɛ ci ma n'i y'a jateminɛ n bɛ se ka n kalifa i la i y'a mɛn. Ne ba e ka nin hinɛ to hakuma nin tɛ ne don koyi t'i bila bɛɛ la kana n dusu la wɛrɛ n bɛ tiɲɛni kɛ walahi. I ye tiɲɛni kɛ ka ban i b'a dɔn ne ye n da i n'a fɔ n bɛ sa ne kun bɛ ka jateminɛ de kɛ n'i kelen de bɛ yan sabula e ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye walahi a bɛ ka dɔn i la d'accord n'i ye ne lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamu i y'a mɛn. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? E kun kan ka daminɛ o de la o ne ka minɛn minnu minɛ ka taa n'u ye wari bɛ ne bolo chèque a dira ma o ye ne minɛ don min dɛ a dira ma o don bɛɛ 3 millions de don
n'i sɔnna ka ne bonya i 1,3 millions in bɛɛ ta i kelen a b'i bɔ nɔgɔ la koyi e ko joli 3 millions bɛɛ n b'a bɛɛ d'i ma cɛ ne ba tɛ kuma ɲɛnama fɔ ɲɛna n tɛ don la dɛ sɛbɛ wa kulonkɛ wallahi n tɛ nkalon tigɛ n'i sera ka ne bɔ nin na i bɛ taa n ka minɛnw ta aw ye ne ka sagi bila yɔrɔ min e ka taa i ba ye i b'a chèque sɔrɔ 3 millions ne ka sagi kɔnɔ sɛbɛ e ka taa lajɛ ba ye n'i taara a ye i b'a retrait bɛɛ kɛ a code bɛɛ bɛ yen c'est au porteur i bɛ se k'a retirer banque la foyi tɛ fɛn na a signélen don ka ban Mena sisan awɔ i taga na sisan taa jateminɛ kɛ ka na i teliya y'a mɛn ya ninnu ka na aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnamaya